La Josi, ça va quand même? Alhamdulillah mi alafu. Ma ala barika. Amin. Somo bedi. Bashwete. Mantorachite ko. La Josi amela me baje kulu bela jele fo. Ka bela jele fo ka bela jele walin mando. Ma awakado biso mare natna blada grindala. Nego krafe abene ere korake bolo. No réalisation e o sedina Umar Keita. L'enfant de Keita Kuruni Bodofo. Mi Aisha Madame Konare. Aisha amba fo ka walin mando sanga ani wati ko adamele ka akonare o ma igado atison damele immobilier e chogori obora peu Allah wala ne dogoni way way katika dogoni ale de be mo jam changer kunwele katika kati sembleni Allah de daga bana de keji ala ka barka do ala nyam futai wallahi fukan gonda ane Aisha uni konare fasatenia Anton nuni Anton nuni ani Sugubao ni amfaza ani Simon wala katika uni haja nza so madena karimava mune opma awami zedi ale konbe awkado minye ka ko belajele latme difula jamadu go kefa ka fo ka walin mando mi awa kuyate Keita amba lefu anga par wusula ndigi anga parfum ndigi ni secrétaire timinandi wa nyebe Allah muso yin sai ma ce la cogo bi fa ba bla réseaux sociaux ko ce la raison de ma nga café Niger no go muso de abiga chenne gene sa onuge ale ni Safini Azaya wa Azaya de nunu ngoni nkembe ka couple ko ni jado nyere la Safini mumu Safi ndwamso bawo na koromso kungadi ko jugu mamjema ala ka hinala amin ma aka mumu go klekulo ngere ndi sani begi ga couple Safi joya tay ko begi ga couple ni bi chefe to rajira no te i kafriara awa kuyate tawo awa Keita kuyate La Josi ikado yere mi tadugo anna awa tata foka wali mando tata kane mi ni te daraburange wa yere blola ma kabela jele fo kabela jele wali mando La Josi awa mi biso mandena na korofo dima gayere kan ni gangster ha ni gesner di comme n'était pas un go kalamo ne si fendo na eri kanga ajate ni gangster du walmani gesner du non ni gesner barakay voilà ami foki wala nymondo isambe fatigiala samana kembo anga je ko seni nyonve ikai afamo kashini kene adi ammo mimbe talike an lame baw anan fleli baw fana kala meka an lame ninga klaka an naje abana Traoré marhaba gurubne bayindu basitala koni aywa mbolo jale do ni nga selema fo soro sisa an sente jurula mbolo je jurula ma café Niger mi ko selma foye oni wara tikile ma kallu yara ambafu ni ale kasilma foye yusu ikado ambe radio partenaire foku wala nyimondo kere wani ka fe radio bengambe alame ba ku foku wala nyimondo radio dambe be ni watina ambe ikado alame ba bela jele fo kere wani na lamini bela jele konnana jijeni nga fe radio dambe be jija ikado amba foka wala nyimondo akatimina njala namboro amita radio yere kula abe siko fo samarala benge jangine ka foninga wala nyimondo ko ala ka sanja majira anna yusu nambora radio faso kanu abe wole sebugu la ambe kolo karmu foni watina anna ka flamso ku sambe namore radio daka ale be maraka kungu yere koroke be amba foninga awale nyimondo amma nyine kado adama dum yako amba foko ngoko adama akabuzgila ni watina nambora jura ka fe abe tinya dugu ko fama de danyona ka chedon amu foningu wale nyimondo bada fuli ni watina kareri konnana buguni kunga abe buguni ko fo bani mono ci lameba belajili amu foku wale nyimondo fefe so lembe buguni kunga na ni wati na ikado amu foku wale nyimondo viebe ama fo akatimina njana ka buliga jola ka technicien fo ka wale nyimondo anga musokoro banyuma bafanda ama fo akafrabola ni wati na danti fulimina na more dana FM alebe kenya bakofo bujalo flage sarama ama fo ninga wale nyimondo nanya alefo mamina naro FM mamtu male na ka chedo amu fana foku wale nyimondo ambara mo
n'u bɛɛ laginɛkaw ko fɔ olu b'an sɔrɔ ka sababu kɛ ale ye a ka timinanja barika ka bon kosɛbɛ n'an bɔra ye an bɛ taa i ka dɔn Jongaga FM a bɛɛ i ka dɔn Yelemani ko fɔ ka Yelemani n'a mara bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn n'an y'olu fo tuma min na an bɛ foli di ka dɔn ka fɔ Dɔnba FM a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma Karangaw fɛ nin waati in na Zumana Keyita n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka dugutigi fo ka alimami fo ka Karan Tobiri fo k'a dan sogo k'a ni ko nin waati in na n'an bɔra yen an bɛ Radio Ɲɛlɛni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na Segukaw fɛ yen Korobinɛba in bɛ yen Barawulikaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn Maa Kɔnɛ Marakalakaw k'u fo nin waati in na radio i k'a dɔn k'a fɔ bɛjɛ a lamɛnbaaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Marakala Tarawele nin ye donkan dɔ ye i bolo don Lajosi ne b'a d'i ma ayiwa n'i y'a di yan a ne mo dakurunya kelen yɛrɛ burankɛ Kamaleni ale ka sɛbɛn ta Kamaleni ka sɛbɛn ni y'a ta Dramane Alu Kɔnɛ a kuma bɛ fɛn min ka o ye kiriko kɔni ye Yusu i k'a dɔn k'a fɔ Ala ka kiri ale kɔni kuma bɛ ko kɔni kan nin waati in na dakurunya kelen kɔni kɔnɔna na a ko n'i ye jateminɛ kɛ bi i k'a dɔn Dramane Alu Kɔnɛ a ko min ye i k'a dɔn magistraw ye o bɛ i k'a dɔn u ka lafasajɛkulu fila o waati min na olu kɔni bɛ kunnafonidilaw ɲɛ kɔrɔ n'u bɛ ka kibara kɔni de ka kɛ ni jalaki min bɛ ka ta ka u sɛgɛrɛ k'u yɛrɛ makara ni ka ɲɛfɔli kɔni caman kɛ k'u bɛ ka bingali kɔni da ka maaw sɛgɛrɛ u bɛ ko kumaw galontigiya ni ka walawalali caman kɛ kunnafonidilaw ye o waati kelenw na min ye ka dɔ kitakaw ye olu kɔni bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka nisɔngoya taama kɔni boloda dɔ wɛrɛ tɛ olu ka kiritigilama min bɛ yen n'u bɛ juge ko fɔ a k'a b'i n'a fɔ a ye dɔ kɔni minɛ ni k'o don kaso kɔni na n'o bɛ tali kɛ ka dɔ boucher dɔ la k'o tanyana k'a to kaso la kitakaw bɔra ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ i ka dɔn u sen nɔ ye Dramane Alu Kɔnɛ ka kuma la a ko tiɲɛ tɛ baden fɛn ye koyi a ko n'i ye jateminɛ kɛ bi in na maa maa bɛ ka bɔ jamana fan fɛn fɛ n'u bɛ k'u ka nisɔngoya baaraw sigi sen kan k'u jo y'u ta ye koyi bari sabula jamana bɛ dangan min na k'a dogon tɛ maa si la a ko caman kɔni bɛ ka jalaki kɔni da ka kiritigilamaw kɔni sɛgɛrɛ nin waati in na Dramane Alu Kɔnɛ ka kuma la a ko ni dun ye kiritigilamaw yɛrɛ ta k'a lajɛ an badenw don an sinjiw don an teriw don an sigiɲɔgɔnw don an balimaw don Yusu k'an sananguw don ko jateminɛ kan ka ye kow la n'an man cogo dɔn an ka sigiɲɔgɔnya duman an ka balimaya duman an ka teriya duman a k'o laban na taa janya an ka wɛrɛ fɛ nin cogo in kɔnɔna dɛ o k'an ka jateminɛ kɛ an ka laadaw ye fɛn min ye an ka taama o siraw kɔni fɛ ka ko dɔw dilan an ni ɲɔgɔn cɛ bonya ni karama kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma se fɛn dɔ wɛrɛw ma k'a sɔrɔ a ma kɛ i ka dɔn k'a fɔ dagawuli ko ye Dramane Alu Kɔnɛ a kuma mɛn nin ko in kɔni ka bi na dakurunya kelen kɔnɔna na a ko kiritigilamaw olu kunkanko kibara ko b'a da sɔgɔmada in na Yusu ko k'a sɔrɔ k'an n'u ye balimaw de ye an ye sigiɲɔgɔnw de ye an bɛ adamadenya kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn furu ka balimayaw siraw sabati an ni ɲɔgɔn cɛ nka ko n'an man cogo dɔ ko sen laban na da o kow kan dɛ a banna dakurunya kelen kɔnɔna na parce que i b'a dɔn min don wa f'an ka da ɲɔgɔn na jamana in de kɔnɔ an ka laada taama an ka da ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ jɛya kan an ka adamadenya kɛ jɛya kan an ka sigi kɛ jɛya kan an ka baara kɛ jɛya kan n b'o de ye fiɲɛ baara ka ɲi jogo min b'e la o jogo ɲɔgɔnna maninkɛmɛ bɛ maa wɛrɛ la jogo dɔ bɛ maa wɛrɛ la o ɲɔgɔnna maninkɛmɛ bɛ maa wɛrɛ la mɔgɔ si ma da diɲɛ kɔnɔ ko jogo t'i la dɔ ta ka jugu dɔ ta ye an ka tɛmɛ ni kɔrɔfɔ ye an kana sɔmɔ ni kuma in nɔfɛ min ye i ta yaw ka taa ni ye yen fɛ maa an sigiɲɔgɔn don dɛ an balimaw don i dɔgɔ kɛ ale yɛrɛ kɛ m'u ka jeliba ye sisan dɛ jɔnni Seydou kɛ jɔnni jɔn Seydou Umaru Traoré kɛ i dɔgɔkɛ don a faamuya n'o tɛ i dɔgɔkɛ fana ko yen tɛ maa ta yɔrɔ ye dɛ vieux kɔni non vieux wa vieux hajinɛ bilen Ala ka mun ja Lajosi ye awa min ye an ka jamana ye hali bi min ye M5 RP ni Ala sɔnna donna nataw la ko ni jigin kɛra dugu kɔnɔ a kana bala maa la min ye awa k'a dɔn ni min filɛ nin M5 RP min ye awa k'a dɔn waati min na Muktar Wan awa n'o ye Mugu ye Wan o tɛmɛna Muktar Tu o de bɛ nin zanga in na min ye Mugu ye waati min na a nana ka na awa min ye k'a jira k'a fɔ k'a bɛ walansɛmɛ a y'o fɔ yɔrɔ min na a y'a di n'a kini bolo ye bandaw y'a fɔ ko i taara tun o tuma awa k'a dɔn danaya bɛ ka ko kura kun
o dirama mi alkado kuma min bi fɔ me kalo tile 15 san 2020 ani kelen mi alkado nin ko ye sa lajosi alkado min ye bandaw ye bandaw ale kɔni Muktar Wan a y'a wele k'a fɔ mugu i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la e bɛ taa min mugu nana n'i ka démission ye mugu awa ne b'i minɛ k'i to yan mi alkado k'a sɔrɔ min ye waati min na o kɛra i bɛ k'a fɔ awa min ye M5 RP olu ye communiqué de kɛ communiqué 018 CS M5 RP olu y'o kɛ mai kalo tile 15 san 2021 ani kelen min ye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RP olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko min filɛ nin ko nin kɔni tɛ koba o i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la Muktar Wan awa k'a dɔn ale gbangban bɛ ma ale min nɔfɛ min ye ka tila k'o ta awa k'a dɔn hali maa ma ɲininka hali olu ma ɲininka u ma ɲin don ko la o tuma olu t'u yɛrɛ ye awa k'a dɔn Muktar Wan ka nin welelen na nin kana ko kura M5 RP olu kɔni y'a jira awa k'a dɔn min ye u ka kumakan na k'a fɔ maa bɛ ni o ye M5 RP tɔnden ye o kɔni awa min o tɛna ye gouvernement kɔnɔna na ko nin ko ye a na ko juru cari le guideau ale kɛn bɛ ka nin fɔ bi dɛ Seku Kulubali a ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko M5 RP o olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fanga bɛɛ lajɛlen kɔni don bɛ sɔrɔsiw bolo ninnu kɔni da ye awa k'a dɔn min ye k'u jɔ ɲɛ dɔrɔn olu kɔni bi ye nka ko bɛ latɛmɛ i ka dɔn awa min ye sɔrɔsiw olu de se b'a ko la u ye min fana ɲini tun o y'a jira k'a fɔ conseil national de la transition ko maa minnu bɛ yen k'u kɔni awa min ye CNT k'u ma sigi awa k'a dɔn tiɲɛ kan koyi mais tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔw kɛra CNT na CNT maa ɲɛnamaw b'a la an k'o fɔ maa ɲɛnamaw b'a la nka maa hakɛ joli de b'a kɔnɔ o fana ye fɛn ye dɛ ka jateminɛ kɛ dɛ kelen an kɔrɔkɛ yɛrɛ fana bɛɛ tun ka danaya ta bɛ ka da ale kan ko n'ale taara a n'a paara kɛ o taara ka taa bɔ ni daluya dɔ ye Seko ni Dongo bina ko Seko ni Dongo tɛ dɛ e kɔrɔkɛ min bɛ Seko ni Dongo la o tɛ wa jɔnni Magma wa e kan t'o ma wa Gabo y'a fɔ koyi ko olu tun kɔrɔ ko Magma bɛ taa artistes ni fɛn min ye an ka Seko n'an ka Dongo ka taa a lajɛ k'olu lafasa nka n'o ta kɛn bɛ ka t'i sigi ko min ye Ala bɛ Mali fɛ koyi a bɛɛ dama yira maaw la tan n bɛ min f'i ye o de koyi i bɛ sɔn Mali ta ma walahi a bɛɛ b'a dama yira o tuma olu bɛɛ bɛ cɛ ka feere kɛlɛ fɛ maa ɲɛnama minnu bɛ yen olu de bɛna Mali laban minɛ t'olu bolo tiɲɛ an kana presse tiɲɛ Ala tɛ ko foyi k'a tɛ gansan lazɔsi tiɲɛ a bɛ bange nin bɛɛ kɔ a bɛ bange nin bɛɛ kɔ nka anw presselen don tiɲɛ in de mɛn bɛ berekɛnɛ tigɛ la n bɛ min f'i ye a bɛ to min kɔnɔ ne yɛrɛ b'a yɔrɔ dɔn n bɛ bisa don a la ka na sisan denmisɛnninw bɛ yen ni kun nana ni maaw ka hakɛ to ni kun nana ni kuranɛ ne bɛ n bolo da kan k'u tɛ sɔn k'olu ta ye fasoko ye ɛlɛ ni CND in na ye ja olu kun ka na taa yɛrɛ olu ka taa de sadike Ala de y'a fɔ a y'u ta an k'u dama yira maa la jateminɛ fana kan ka kɛ CNT la parce que ne jɔrɔ ni minɛ est-ce que ɲɛ b'o yɔrɔ la député kun ye maa 447 ye kasabi dɔ kun bilalen bɛ sen kan olu kama ninnu dun ye maa joli maa 121 o kasabi kelen don wa sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ dɛ u kɔni taara k'olu ye député cour constitutionnelle ko n'a y'a muda ko n'a ye député a ye tɔndenw de a ye tɔndenw de aw farala ɲɔgɔn kan an ka député ko kuma m'aw da an ka sɔrɔ a tabiya ni u gwɛn'u ka papier a tabiya b'u la dɛ lajɔsi i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu y'a jira k'a fɔ nin min filɛ nin ye olu bɛ jɛ n'a ye bi min ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye communiqué in kɔnɔna na sa u y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan min ye awa k'a dɔn u ka tɔnden fɛn bɛ yen ko bɛɛ lajɛlen ka to awa k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen ka i to i yɛrɛ ma ni Ala sɔnna a ma don n'a nataw la k'a dɔn olu awa k'a dɔn min ye sariya ani k'a dɔn awa min ye an ka sariya ye min fɔ k'olu kɔni bɛ to o sira fɛ o de kɔnɔna na sa min aw ka dɔn don n'a nataw la k'u na jama wele min aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ka bɔlɔ ɲa minɛ maaw ka bɔ ko kura ko Ala k'an kunna diya awɔ n k'olu ka
anniversaire o ye kalo tile 5 yo juin kalo tile 5 ma au fait nous sarbo fêter isa kaujum bo fêter ben le cerveau bo fêter château nyera la anniversaire sera de malla ne nyera la ne bana ne koni non mais ba député munun be nde atira olu kunyuka jekulu nyema de tako di château ma jawlu te kunta ko do jawlu te olu château elle est venue à la dernière minute dernière minute ikara ya la o mom say ka ya la un pied dedans un pied dehors aywa ala ka yaka dama amina rabi ndote ambe min fo badawo nyana ale ni kaddo muktare wani nyana wo an bora quart de finale la tardi demi finale kera kaba 600 et finale de kalo kono do de bubulo voilà kalo shegi ani finale de bubulo donc ngaso rivarin la mum be se mina ko o bla woro la abana u kana partage diga to ke abana ay mo wele kalo shegi ngona mum be se ka jamana wuli ka jo segi la che franchi de maybi ay kalo temps de perdu comme ça tamma bosi ma mene ambe to chugo la moko te ka balga wulu ke fa be ça c'est pas bon c'est pas un bon signe la josi wallahi ne malien de wallahi mali media wallahi mali meke alatai ala ka ke alatai yusa kana gara ma de umba ikara no gabu da mayra maliona isigi amadam ne wa donc an ngono ko munu ngoni time malikoyi nu ko ibe ka katade atese système mayne politiku mayne système mayne olu fle ne bi halu mamiya to nu dona ere ube ko borondo wara ka moku ga wara fa ka kila ko ngolo do ila ka kila papa o tinyawo yusu ka do indicateur du renouveau ale pambe anga ta kulukorokaw feide min be talike je kulula no be mbugotiginu ani muso la fasa e ka do na be réseau des groupes de défense des droits de femmes et des filles yusu kunungo no be tenen ko fo kalo klita ani wolofla me kalo samba fla ani muga ani kele kulukorokaw fe utara do fara mawu ka do olu koni hakilna ka ninga do faro ka donia fana koni nga ngata wale meta ka mutulakaw segre akasabi boba e ka do plan international ana jewye min kasabi biti jo sefa ware million keme fla ani ka do million biworo ani wolofla bonyongola kle nani kalambulo ka se la koko hakilina na ka se ka family chama na ci ufanfe ka se ka jatemino ni danfaro ni ka do ku yere koloshi bingala wale mbeta ka musula ka wal mambu tunu ngoni segre amanyema no e presidenti RGDF presidenti madame Job Jereba Mariko apmana akodoka fara kalambulo ka sanga ani wati kon mike sababu e ka ningura fie sanga ani watu bela jelela bara ere kon intabolo la haga ja ulube bara mina no be ka Allah fadalu koninge no be adamadiya kerengere la ambalakaw no be musulakaw ko fo aleni ka do ka fo mbugo tiginakaw olu ga haga be se ka tuboto chugo mina ninga bingala wale koninta ka olu segere ko se ka dabla chugo mina anga jamana konna na yusu mamu mekene kono olu ka se ka family chama nzoro no olu fana bora ka tay ka do ka fo u ga yoro la olu fana ka chare fa bela jele fe wale mun fora nanga nga ere korosho la musulakaw ka se ku makoto wal ma ka bingalita ku segere se ka dabla chugo mina anga jamana kono akene kera sababu ye yusu mi ye foli ni tanin taraka nyesi monsieur le maire mo no be kulukuru maire ko fo ani ka do ka fo mamu ngera sababu ni ngani baro sigi singa no be plan international ko fo oni fam nunu bela jele u fanga ke kelen wala sani kalambulo klinani ko nana ani sababa be se ka be chogumna de me banyum olu sababu la yusu la yinu bela jele be se ka sabati barani sababa be chogumina Mamadou Sekou Konate ale plan mali ale assistant ako ninga ni mbora spolati yoro ko yusu olu ko ninga bare femiye o de wuli ka joka ke fa bela jelen fe bara oni sababa se ka be bingale mbe ka taka musula ko segere ko se ka dabla to mina anga jamana ko nana ako ne jate mine ke bibena ni mami ijo o joro la ninga o kelbulo ko ni sabate anga jamana ko no ko yiriwa bara bay anga jamana mo bar sabula muso ni o fo o be du ko fo o muso ka wuli ka jo barka ka bo fa bela jelen fe o nonu magotoro olu ka se gwa baraka bunya ko nana abike sababu ye wa barabe na anwa jamana kono mutemelengo alu Musa Tamura ale maire ka danga sabana e kulukoro ako ko labemba ma awfo ka wala nyumondo amu ye dana da kulukoro ka ninga ni bara nyumamba insigi senga kulukoro maw ka se ka family chama soro bara ere tabolo la haka ja bingala wala mi ta ka musulaka o segere
ka sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka fanga dɔgɔya ye walima ka sababu kɛ u jɔse ye walima ka sababu kɛ u ka lujura ye o bɛ se ka labila cogo min na ni kibaruya carila fa bɛɛ lajɛlen fɛ a kana salaya dɛ a ye kibaruya cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka maaw ladɔnniya a ko kɔnɔna maa caman bɛ olu ta ko taabolo dɔn nka ka to k'a kuma fɔ sanga ani waati ka kalanbolow sigi sen kan maaw ka se ka faamuyali caman sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye ni ka baaraw sabati maaw bolo kɛrɛnkɛrɛnyala ŋaniya bɔbaaw n'o ye spotlight ye o ka tɛmɛ n'u ka baara sigiden 6nan o baaraw bɛɛ lajɛlen ani ONUFEM fo ka taa se réseau des groupes de défense des droits des femmes et des filles fana ma Yusu olu bi na ko jɛrɛjɛkulu 60 ani kɔ olu de kɛn bɛ k'u fanga kɛ kelen ye walasa ka npogotigininw ani ka dɔn an balakaw k'olu ka hakɛ tɔbɔtɔ walasa bingala wale kan'i ta k'u sɛgɛrɛ ka sababu kɛ u ka setanya ye walima ka sababu kɛ u ka musoya yɔrɔ ye walima ka sababu kɛ u ka lujura yɔrɔ ye ko mankan fiyewu u taara dɔ fara mɔgɔw ka dɔnniya ka kulukɔrɔkaw fɛ yen a baara bi senna hali bi Yusu Adama Jabate ale ka fasiri nin an ye min bɔ indicateur juru de fɔ kɔnɔ indicateur ni ale bila lajɛ si ne bi sɛbɛnda sɛbɛn min ni b'a ta o ye a bɛ k'a dɔn la référence du Mali bisimila lajɛ si a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la gafe a ka ca a nafama ka ca min a bɛ k'a dɔn référence du Mali ale kumanen don a ko di a ko UNTM olu ka grève grève in kɔni maa bɛ se k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye a kɛra koyi n'i taara a bɛ k'a dɔn an ka bureau la bi n'i taara an ka bangew la bi min ye a bɛ k'a dɔn fasiriba ka fɔ la min ye kalo tile 17 tile 21 mai kalo in na min ye nin tile hakɛ min n'o ye tile 5 bɔɲɔngo ye ni a bɛ k'a dɔn INTM maaw k'u kɔni kɛn bɛ k'u ka grève bolo da nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ u ni gouvernement kɔni sigi ka fɔ min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ani sababa ma bɛn o de kɔnɔna na fasiriba ka fɔ la a ko ale ye wuli ka jɔ kɛ ni ka taa yaala fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye cakɛyɔrɔw ye a y'a daminɛ yɔrɔ jumɛn don min ye a bɛ k'a dɔn EDM o k'a dɔn énergie du Mali n'o o directeur commercial ka taa a bɛ k'a dɔn chômage Société malienne de gestion de l'eau potable n'o bɔra yen min ye direction générale des impôts min ye a bɛ k'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye direction générale du trésor lajɛ si a bɛ k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa se a bɛ k'a dɔn min ye BNDA Ecobank BMS i k'a dɔn awa min ye Bac Atlantique o ma tɛmɛ ka bɔ yen hôpital Gabriel Touré n'o tɛmɛna ka bɔ yen hôpital de Kati i k'a dɔn k'u ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ sen nɔ ye mais a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la baara tɛ sen na k'a bisi basalen don service minimum kɔni fɛn dɔ fana mɛn ko jɛkulu wɛrɛ bɛ yen n'o ye CDTM ye mun de k'olu fana kɛn bɛ ka o maa dɔ ka déclaration fɛ réseau kan ko nin ye bɛɛ lajɛlen ka ko de ye ko ale kɔni ale fara tɔw kan INTM kan ko parce que n'a fɛn sɔrɔla k'a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen de ye o kɔrɔ tɛ k'olu kolo bɛ ka giriya lajɛ si min ye a k'a dɔn nin min filɛ nin ye nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ sigikafɔ min n'o kɛra i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye u ye jɛkulu dɔ sigi sen kan o jɛkulu min ye an ka min ye laadalamaw b'o la n'o ye an ka dugutigiw ni k'a dɔn min ye an ka diinɛmaw ani an ka jeliw u y'olu cɛ ni ka taa n'u ye k'a dɔn min ye sigikafɔ ye o sigikafɔ kɔnɔna na bɛn ma k'o la koyi min ye k'a dɔn ninnu kɔni y'a jira ko a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu ka ɲini fɛ a bɛna min olu ka déplacement na a t'o fara fɛn kan ka joli ka déplacement ni mais o kɛ dugutigiw ni alimami pour parler karamɔgɔ ninnu négociation bon ayi ba ne t'a min c'est-à-dire que quelque chose qui est technique min dabɔra baarakɛlaw de ko don ni social don sa ni social sugu dɔ don a bɛ se ka a da don la mais finalement olu y'u da don a la bɛɛ dalen don olu la c'est-à-dire ko dɔw bɛ yen olu yɛrɛ man ka sɔn o da fɛ olu k'a fɔ gouvernement ye dɔrɔn a yɛrɛ k'a sigi k'a fɔ a y'a lajɛ u bɛ fɛn min ɲini dɔ ka dɔ bila nin ko in ka nɔgɔn kojugu terrain de vie parce que ni an bɛ furacɛ fanga de kɔnɔna na transition de don isu awɔ o ni fanga tɔw tɛ kelen ye c'est-à-dire bɛɛ bi seko ni nin kɛ transition kɔnɔna na jamana bɛ se ka bɔ bolola cogo min na bɛɛ ka dɔɔnin bila n'a sɔrɔ président bɛ nin wari in sɔrɔ e bɛ dɔ b'i ka dunda la premier ministre bɛ dɔ b'a ka dunda la
ka ese mais non amana ke cogo bebe do bitala wala sa ni wati no 18 mois akase ka teme bonya ko nana no bore c'est à dire moi personnellement ni tu as danema kulen kan manka mais transition ko nana ni be joy joro la josi be ni be joy joro la e mo fo mi négociation o de manya alaba awekado mi nyere la akara la jabali akoni anga jabarani na jabi no wertemi ani kado aw mi television national kurabe wa no temra ka boy ni awekado nyere la mi awekado anga soro ko nimbe awekado mi aluso la sa koy ne jati mineke le sabab mi ni yentem yoke wotle saba ko tari jo milliard wolowla mingi ana kungamve mingira majenge anga mingira maje la jozi me avocado wati mina okokerasa mi avocado ni be makala yendem ngonu maw yetabale goshi uko ni bara blake mi avocado nyera la ministre min kumbe comme gouvernement chirakawa aruna ature ko ni avocado minyi ituka ko yetukala iragere ko gouvernement ko sesu bela gele buye ko nunu ngwara mi avocado kube marché kuna avocado minyi ko wolo masiri tabaw be ko bi dangarula non ka bɔ ka taama o ye droit dɔ de jamana kɔnɔ awɔ sariya dɔ don o tɛ kelen ya awɔ an bɛ min fɔ mɔgɔw ye parce que f'an k'o bila an hakili la i bɛ ka fanga tɛmɛna yan o tɛmɛna yan awɔ parti joli kun farala ɲɔgɔn kan k'an bɛ i bɛ ka dɛmɛ awɔ mɔgɔw kun mana bɔ k'u bɛ marche kɛ u kun bɛ mɔgɔw finitigiw kun bɛ bɔ mɔgɔw kama awɔ o wagati tɛmɛna o parce que n'i bɔra fanga la i bɛ na opposition de la awɔ maintenant fo furancɛ fanga mɔgɔw ka bila u hakili la fana après eux la mɔgɔ wɛrɛ bɛ na mɔgɔ wɛrɛ bɛ na bon n'o fana kɛra n'olu taara u yɛrɛ sɔrɔ opposition na a bɛ kɛ cogo di lajosi mais aw ka dɔn n'u ye tiɲɛ yɛrɛ la mais aw ka dɔn INDM ko aw ka dɔn ko min Aruna Ture maître Aruna Ture ale kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye ko bɛɛ lajɛlen b'u bolo walasa ka kiirijugu ta ka ɲɛsin kiiri ta ka ɲɛsin INDM ma i ka dɔn INDM mais non i bɛ Aruna Ture bɔ ɲɔgɔn na Aruna Ture à son temps fɛn yɔrɔ in tɔgɔ bɔra kɔnɔ Gana Izoa plateforme Aruna Ture ale don gouvernement yɛrɛ tɛ yen fɔlɔ gouvernement tɛ yen on sait pas si ko y'o kuma fɔ dɛ mais aw k'a dɔn cɛ gɛlɛn dɔ bɛ yen maa gɛlɛn min bɛ yen INTM kɔnɔ aw k'a dɔn n'o ale aw k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ aw min ye ninnu m'a faamuya hali bi mais INTM min ye a syndicat jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen i b'a dɔn a bɛɛ lajɛlen maa kalannen ye a bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn dɔ n'a ye i k'a dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko ninnu ko kiiri bundanko i k'a dɔn u bɛ se ka bɔ ni sira o la k'olu fana bɛ yen ko kiiri bundanko olu bɛ se ka bɔ ni sira dɔ ye koyi i ka dɔn olu ti sira olu ti beleke min a bɛ ka dɔn sigikafɔ kɛra cogo min olu ti jɛn n'a ye bi u ti jɛn n'a ye sini wa olu ti dɔgɔya wa i ka dɔn hakɛ de bɔ sariya de b'olu bolo min b'a jira k'a fɔ olu ye jɛkulu ye min a bɛ ka dɔn n'u bɛ se ka taa grève la grève droit de don u ka kan n'a ye droit constitutionnel cakɛda bɛɛ i mana kɛ cakɛda fɛn fɛn ye ni mago bɛ fɛn dɔ la n'a ma sɔrɔ tabalikana sanfɛ n'o ye sigikafɔ ka se k'a bɛn i ka ŋaniya ye jumɛn k'i ka dusubakasa yira ni wale min tɛ dankari faso la mais an ka fɔra k'a ɲɛ ma dɛ Usman Traoré a ko ale olu ti sira koyi ko nin bɛɛ lajɛlen ye kuma ye olu ti sira olu ti belege hali olu ti ɲɔgɔn ka bɔ a nɔ la olu ka hakɛ ɲinini sariya de y'a jira wa i ka dɔn u ka kan n'a ye wa u b'a ɲini a k'a dɔn min ye syndicat fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ olu ka baara de y'o ye wa baara bila o fana bɛ don u ka hakɛ kɔnɔna na o don u taara o sira de fɛ Ala k'an kunnaja a sariyadenw bɛ yen a jɛlen don i n'a fɔ tɔri tigɛ Boubacar Jara ni ale ka fasiri ye an ka Boubacar Jara tɛ dɛ Adel Cɛ ko tɛ ayi o tɛ nin bɛ référence la ayiwa Youssou min ye i ka dɔn k'a fɔ info matin ale kumana an ka taa sanubɔda o binna kun kan Bindugɔl i ka dɔn a kuma bɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn Bertin Dakula ale kɛ bɛ ka maana kɛ a ko n'i ye i ka dɔn nin sanubɔyɔrɔba in yɛrɛ jateminɛ bi anw ka jamana kɔnɔ a filɛ nin ye i ka dɔn Mɛna Koto ale ni Fawola Kɔrɔnfɛla cɛ kilomɛtiri 20 bɔ ɲɔgɔn koyi nka u bɛ yiriwa sira la anw ka
jamana kɔnɔna na cakɛda min don a bɛ ka kɛ sababu ye ni ka jamana ni ka a yiriwa n'u ka seko n'u ka dɔnko ye u bɛ sanu min bɔ anw ka jamana kɔnɔna na fasikɛba ale kɔni kumana o ko kan u bɛ kɛ sababu ye ka wari min fana don jamana kɔnɔna na u y'a bɛɛ lajɛlen mada dɔɔni nka n'i ye jateminɛ kɛ bi min bɛ tali kɛ u ka wulikajɔ an'u ka baara kɛcogo ɲuman ni ka yiriwa siraw kɔni kɛ o kɔni kɛra sababu ye san 7 bɔ ɲɔgɔn ko u bɛ ka sanu bɔ u bɛ ka kɛ sababu fana ni ka jamana fana dɛmɛ a ko kɔni dala ni dun ye jateminɛ kɛ min bɛ tali kɛ pɛrɛmi min b'u bolo n'u bɛ sanu bɔ pɛrɛmu kɔni ko fɔ o b'u bolo a bɛ ni ka san 7 bɔ ɲɔgɔn ko bɔ o fasikɛba ko kɔni bɛ baara la bi o laɲini wɛrɛ b'u bolo u bɛ se ka sanu bɔ cogo min na bonya ni karama kɔnɔna na ni ka se ka maa caman kɔni don baara la u bɛ baara min na o kɔni gɛn bɛ sababu ye ni ka kɛnɛ kɔni dayɛlɛ maa caman ye denmisɛnninaka caman b'u bolo ani musolaka caman bɛ mun bɛ baara k'u bolo u ni mun bɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo baara kɛcogo ɲuman kɔni na walasa jamana ka baara tanya caman bɛ se ka bɔ a la cogo min na Yusu o kɔni de kɛra sababu ye olu kɔni bɛ jɔnya ɲuman la jɔnya ɲuman fana bɛ u ni barike école ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye u ye baara caman kɔni kɛ ɲɔgɔn bolo o fasikɛba ko hali n'a sɔrɔ laɲini dɔ tun bɛ olu bolo u bɛ se ka kɛɲɛ ni u ka i ka dɔ sariya min bɛ n'o bɛ code milieu ko fɔ kabini san 2012 waati n'o b'a jira k'a fɔ u bɛ se ka dɔ fara u ka permis kɔni kan n'o bɛ kɛ sababu ye ni ka sanu kɔni bɔ nka o ko kɔni ko jɛra u la minisiri fɛ min ɲɛsin bɛ dugujukɔrɔ nafolo ko kɔni ma ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko sariyadен min sigira sen kan min bɛ tali kɛ san 2019 ta la ko ka baara kɛ n'o ye k'a sɔrɔ san 2012 ta olu jɛlen bɛ o tigɛnɛw bilalen bɛ u bolo u kan bɛ ka baara kɛ n'o ye kabini k'a dɔn san 7 bɔ ɲɔgɔn ko o kɔni kɛn bɛ majɛngɛ caman ye ni ka kɛ gɛlɛya caman ye ani ɲɔgɔn faamuya caman min kɛn bɛ sababu ye ka baara don u ka baara yɛrɛ kɔni taabolo la bi na u cɛsirilen don baara kɔnɔ na jamana fana bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ka kɛɲɛ n'u bɛ kasabi min don jamana kɔni kun ka sababu u ka sanu bɔ kɔni ye min bɛ ka kɛ mina koto Yusu o fasikɛba kɔni kuma bɛ nin kɔni kan a ko setigiya yiralen filɛ ninnu kɔni na nin cogo in kɔni na dɛ k'a sɔrɔ u maa caman de b'u bolo o ni mun bɛ baara kɛ u bɛ kasabi caman fana de don jamana kɔnɔna na min bɛ kɛ sababu ye ni ka jamanaw kɔni yiriwa u bɛ sanu bɔ yɔrɔ mun fana na olu fana yiriwali baaraw sigi bɛ sen ka u bolo barisabula u kɛn bɛ sababu ye ni ka yiriwali caman kɛ ni ka kasabi caman don u da fɛ min bɛ tali kɛ sigidalama olu bɛ se ka lafiya cogo min na ka sababu kɛ sanu bɛ ka bɔ u ka yɔrɔ kɔnɔna bi na nka kɔni kɛn bɛ sababu ye bi u kɛn bɛ k'u bolo mɔnɔ bɔ walasa u bɛ se ka sanu bɔ lafiya kɔnɔna na cogo min na nka i k'a dɔn bɛnbɛn bɛ tan bɛ ni k'u sɛgɛrɛ walasa u ka baara ni sababa kana se ka bɛn cogo si la nka olu ka laɲini ye fɛn min ye bi na u bɛ se ka yɔrɔ sɔrɔ u ka se k'u ka baara kɛ cogo min na walasa maaw ka se ka lafiya maa camanba de b'u bolo u bɛ ka wari min fana don i ka dɔn a da fɛ a ti ta ka jamana to dɛ wari fana bi don jamana kɔnɔna na a bɛ kɛ ka yɔrɔ yiriwaw baaraw sigi sen kan o ko nin kɔni samasamali de kɔni bɛ bi na hakilina kelen bɛ de b'u olu bolo olu ka se ka baara kɛ n'u ka sanubɔ baara ɲuman ye u kana bali i ka don ka baara kɔnɔna min ye cakɛda min fana bɛ n'u bɛ ka yiriwaw siraw kɛ n'u ni maa caman tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o baaraw ni sababa bɛ se ka bɛn cogo min na sanuko kinkanko kibaruya kɔnɔna wari min fana bɛ don i ka dɔn jamana kɔnɔna na o ka se ka bɛɛ lajɛlen nafa bonya ani karama kɔnɔna na nin kɔni ye ka dɔn bakurubaya sera ka d'a ma min na a koronna anw fɛ nin waati in na kabini waati cogoya ye min bɛ tali kɛ an kan ka taa sugu fana na dɛ an bɛ taa sugu la an bɛ ka dɔn Ablaye Mayiga an b'a fɔ nin waati in na groupe commerce la ka gorobinɛba in fɔ pharmacie la madame Mayiga an b'a fɔ ka Madame Jalo an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka taa tuuru cɛ ka dɔn café Niger la an bɛ ka dɔn baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo maison du pain ka sɔrɔ ka taa buru soba kɔnɔ an ka taa buru lajɛ dɛ buru ni café awɔ quand le goût et l'énergie font ta journée. Lajosi ne Café Niger mi ye Kalulu Yara an n'a fɔ ka waleɲuman dɔn mi ye i ka dɔn Teriya Transit Ajo Ablaye Kulubali an b'a fɔ sanga ani waati kosɛbɛ min ye a fɔ y'a fɔ Bamakɔkura n ye a ka dɔn Teriya Asir la Asiran Teriya an b'a fɔ Lajos ne min ye SSTM awɔ ale ni a maa dɔ cɛ maa min n'o tun b'a fɛ k'a kɛ aw k'a dɔn paromolo ye nka ko a ma bɛn dɛ ayiwa min o ti dɔwɛrɛ ni i ka dɔn aw maa min bɛ yen ni aw k'a dɔn CSDM bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn min ye aw k'a dɔn tigi fila tɛ misi la ni fila tɛ o kana fɔ dɛ a tigi fila tɛ misi la ni fila tɛ dɛ k'i kana fɔ o ma n'o tɛ ne ye fila ye dabakala feere la Bamakɔ yan o bɛ kɛ nka filaw dɔw bɛ ni misiko de kana to sori ka bɔ nin kalama dɛ
Isa Kabaw ni Umar Baru ni Maliki Jallow olu ka bere te bigiya ngone olu ye nono mugu fere la Bamako ya olu kan ka nono kene de fere la josi mi avocado CSDM ma dobe mami nale ma fe ka ke avocado mi ye parumulo de badi darame avocado tinyera la avocado kale tarakata ka kirida faransi ka ko bunaguga mi avocado ka fo CSDM kwale de tado mi Muhammad Sherif Aidara avocado ko den tate CSDM mi avocado jaja alete mingalama CSDM avocado CSDM ay ka do malidunga jakulu de do mi malidung oluka hage ninga tla kulakana mi avocado koka ore ko nana mi avocado baydi darame dem avocado nyera la ay pmasuku bela jeleta mi avocado ka pmasuku bela jelefo mi avocado aitarama ikado Muhammad Sherif Aidara mi avocado na haklis giledo amma jabili ke ago fami be na be sharia ka boloka mi prempren kunto la mi avocado argument sur argument mi avocado bela jelefo beniga dalu Beniga dalu wasro avocado réseaux sociaux sanfɛ mi ni ma ko fɔle a bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye a bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ burujali fɛn ye mi avocado min ye Muhammad Sherif Aidara ale hakili sigilen i b'a fɔ ko ŋɔmiyirala mɔden mi avocado tiɲɛ yɛrɛ la mi avocado a ye fɛn min jira ko fo o usage de faux mi avocado a y'o ta ni k'o ɲɛsin avocado k'a fɔ mi awa logo min filɛ nin ani ka dɔn CSDM avocado min ye a sigilen min filɛ atamafien ikado ko awa mi Muhammad Sherif Aidara tate koy mi Muhammad Sherif Aidara o ma dawara ke mi tribunal min be no be an fe magoya kribo atarakata awakado yoro ko folena mi awakado kriko ni wati mina atarakata awakado akoda krima tigilamo loka mi avocado mi atarani papier bela jele nye atale ni papier bela jele ikado awa mi darame wasoro alebe akama nganjila mu kado bargo langolo ode bi mangambo mi avocado ninja mi tlojo ala mi avocado nyera la mi Muhammad Sherif Aidara tara katani papier ye ka bola jele bo ka be bole ko ka binza mi avocado tribunal mi njira bayri darame ka kata kaboy mi avocado abeka pamni vo ni bela jele ko na sutakanye ni avocado sebe mi no yera mi recipise min be o recipise Muhammad Sherif Aidara ikado SDM ikado abuguna tige ikado awa mi sebe mi baga ni bela jele Muhammad Sherif Aidara amaliko tribunal ko ko bari darame ko alu ye CSDM avocado alu ye de sebene ya Allah be do seba ka chugo Allah be sebene aka de ni esni akolu makara CSDM ko aka olu makara akolu olu ka sebene na biyo ko note kuna bode jigaga mi avocado lajosi ni kirkerata mi avocado CSDM mi Muhammad Sherif Aidara ikado CSDM oyale de tay ikado ale de anyemai ikado kwa masiki atlara ka minjira ko masiki jele yala ikado awmi katro conference national mingera ode avocado Muhammad Sherif Aidara ba ko ni kalafila ye ikado awmi nye ka nyemoyata ko dama ko sanuru barabana CSDM abe jamana bina ni shekin de la nyakono ate muna sanduru make chogo doy edumbe giringiri edumbe giringiri na peke ngap matere obma mi avocado ni ko esa mi avocado nyerala wati mina akala flipeke mi ambassadeur duro awga jamana kono ko munu manga jamana kono Mauro ka lasigi de olu avocado olu mekeneka mi avocado ministry flap mekeneka mi avocado ministry so olu ka ma wolonvla olu ka representant mekeneka ko ningo ni ngera jeyala mi avocado mami vlani no ye avocado darameke kado ka be ngaluna koy Sherif Aidara ta ka koy baraka ye dema do mobse ku green ite seria do campagne na fotel ki campagne ba ko neni
ati magonya n'u m'a lajɛ ka sɔrɔ la mɔgɔw kunkolo ma ba dili la gɔ ma fɔ k'ale kulo bɛ min f'i ɲɛna dɛ adamadenya la bi fo sariya de ka kɛ jamana kɔnɔ awɔ parce que n'i ma ɲɛ ngɔn kunkolo kun dunun kɔ a daminɛ a tɔn na n'o tɛ n'i tora k'a daminɛ a ɲɛ jɔ i ɲɛ la k'a fɔ k'i b'a daminɛ a ɲɛ n'an fan fɛ dɔrɔn i b'a fɔ ko a n'an bɛɛ ye kelen ye a hinɛ bɛ minɛ i b'a to yen jamana fo an ka ngɔn kunkolo dunni daminɛ a tɔn de fɛ i b'a dɔn min bɛ ne dabali ban pendant que an ɲɛ gannen bɛ ko wɛrɛ senna i bɛ bali ka manamana ko wɛrɛ ninnu nin tɛ manamana ko i ta tɛ fɛn min ye tɛ kiiri tigilamɔgɔ kɔni y'a basakili ci o ku bɔ ɲɔgɔn na a bɔra ɲɔgɔn na Mɔhamɛdi Yusu i ka dɔn Ala ka ɲa k'a d'a ma Abdramane Diko ni y'ale ka fasiri ye i duwani Kuwalenba nin y'a ka fasiri ye i k'a dɔn a fa ka gafe ye nin ye Kasum Tarawele an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Sinali Keyita ale tigɛnɔ don a ko Buye Ayidara ale n'i ka dɔn Sumeli Bube ye u ye ɲɔgɔn ye nka min ye ka dɔn Serifukɛ ye Ɲoro Serifukɛ k'a kumana dɛ a ko gwɛlɛya foyi tɛ ale ni Sumeli Bube Mayiga ni ɲɔgɔn cɛ a banna ko k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan Sumeli Bube Mayiga premier ministre kɔrɔ dɔ Yusu a kun t'an bɛɛ ka dɔn teriya sira fɛ badenya sira adamadenya sira kan ni ka taa Ɲoroji Sahel dɔwɛrɛ tɛ min ye ka dɔn k'a fɔ Buye Ayidara Serifukɛ ni ka taa bɔ a ye a n'a ka délégation belebele Yusu k'u kɔni dara u bonyana fana parce que baga ko min ye ka dɔn k'a fɔ Buye Ayidara ye Serifukɛ a kumana a ko min ye ka dɔn k'a fɔ ale ni Bube cɛ ko foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ adamadenya sira de b'u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya tun bɛ ale ni min cɛ o ye ka dɔn Laji Burama ye n'o bɛ Elhaji Ibrahim Bokar Keita kofɔ k'a kɛɲɛ ni a ka layidu dafabaliya ye j'avais plutôt des problèmes avec IBK qui n'a pas respecté ses engagements. Voilà, ses promesses. A ye nin kuma in kɔni fɔ IBK était mon ami a ko IBK kun ye ale dagawuli cɛrikɛ de ye nka fanga yɛrɛ sɔrɔli balila IBK la u ye ala deliw kɔni kɛ ala nana ka na ye Elhaji Ibrahim Bokar Keita a ye fanga kɔni sɔrɔ nka a ye min fɔ i k'a dɔn k'a fɔ a siriyɔrɔ la o kun ye jumɛn ni fanga kɔni nɔgɔyara n ye n bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ fasodenw bɛ se ka lafiya cogo min na k'o baaraw de ma bɔ a sira kɔni fɛ o nana n'i k'a dɔn Serifuden Ɲoro ale ni Elhaji Ibrahim Bokar Keita cɛ gwɛlɛyali ye nin cogo in na n'o tɛ n bɛ min f'i ɲɛna kabini don min ne ni Moribo tun bɛ gafe la depuis don min u ye wulila Bube nɔfɛ ko IBK n'i bɛ kɔnɔni nɔfɛ ni jiribolonin dɔ bɛ i n'a cɛ i b'i den k'o kari ka bɔ i bɛ kɔnɔni sɔrɔ ka ɲa n ko n'u tilara Bube la n k'u bɛ t'i yɛrɛ kama a ma k'a cogo la a kɛra cogo la i ye don ni Bube bɛ yan i ye don ka sigi kuma fɔ stratégie min n'o nin ko jugu kun ti taa ɲɛ koyi Yusu fasirikɛba kɔni mana ko Buye kɔni y'a jira k'a fɔ gɛlɛya tun bɛ ani Elhaji Ibrahim Bokar Keita ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ layiduw ma dafa k'o mɔna sira min kan a jɛgɛ ma tila u k'a kɔni kan o de kɔni kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya kɔni ye nka ale ni Bube cɛ bi maa caman y'i ta fɔ ko gɛlɛya tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ale bi sɔnni sigi o kan kosɛbɛ o kɔni kumana u k'a dɔn k'a fɔ ale ni Bube fana k'u ye ɲɔgɔn ye siɲɛ damadama kɔnɔna na dɔ kɛra ani Elhaji Ibrahim Bokar Keita tun bɛ o tu la o ye ɲɔgɔn ye ka Bube to yen Yusu ko min ye ka dɔn k'a fɔ denkɛ yɛrɛ ka fatuli la ko ɲɔgɔn ye kumaw fana kɛra o ko kɔni da la min ye Serifuden Ɲoro ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ politiki t'ale ka fɛn ye ale ta ye min ye ale ni k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaa bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min na o ye ni k'a dɔn tu kɛra diinɛ sira kan diinɛ sira dɔw bɛ yen k'olu jɛlen don i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ n'i ko k'i bɛ fɛn finman dɔ bila o kɔni na i n'ale bɛ se ka ɲɔgɔn ye sira kelen kɔni kan n'o kɔni tɛ i n'i ka sira ale fana n'a ka sira ale ti don politiki baara la maa si ye hali n'i y'a ye ale ni Amadu Tumani Ture cɛ gɛlɛyara Ala ka hinɛ a la Yusu k'o ye i k'a dɔn ko de famille o wale min kun dara ni ka sigi sen kan o waatiw kɔni na k'o kɛra sababu ye ale kɔni nana i k'a dɔn k'a fɔ kuma caman fɔ a ko kɔni da la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko diinɛ bɛɛ lajɛlen de dama ka kan anw ka jamana in kɔnɔna na i ye chrétien ye o i ye bolisɔnna ye o i ye ladalama ye o bɛɛ lajɛlen n'i ka taa sira nka baara ka kɛ bonya kɔnɔna na lajɛsima tigɛ bɛɛ lajɛlen n'i ka taa sira mais a y'a fɔ wajulukɛla nun dɔw ɲɛna parce que i b'a dɔn jamana dɔw bɛ pour que i ka wajulu kɛ ye u bɛ minnu ye théologie kɛ u b'olu de bila diinɛ kalanw kɛ diinɛ kalanba kɛ u b'i lasigi k'i lasigi i bɛ wajulu u bɛ thème dɔ d'i ma i bɛ wajulu kɛ ka mɔgɔw lasɔn wajulu kɛ ka mɔgɔw lasɔn u bɛ yamaruya d'i ma
ni manga ke ba fo ki keta albi yere ko jamana be maunta bulongala kala ambe bulongono kala ndege dine bolo fara chale ndro fengo ala ko table na soro ko do ta ala kele Mamadou Chide ta ono fe abana bolo fara fenyini nu aywa ala ka ko ni kuma info kale ka jamana ale te fe ka do ka fo magaka ka kunsigi dengele na de benga sabati an ga jamana kono o yale haminai sanga ali wati abe do ke jamana nye adogunde ma asila akominya akadnon nunye o ko bube iyere fle fo inten dusuguna min nogolembe kisegere ndesani majiri la ka fo bibi na mbi fo iye chesire ni wuli ka jo minge iye boya min ta kan segere akoni e boya bae obube fana puma koninda ako ika do ka fo amina dosili konnana ame sungolo kadara konnana ika do fana ba nyini fe na soro nga fenseri mo barsabula ma bise ka do ma gasila ka soro ita kala mo o fana ka ya famo o koni yo puma koni bela jele fo ni nyanje dana ya kurakurara uni nyanje bunyani karama konnana o ko mun me giringa joni nganya gila ka fo ko bube ni sherifu ko ika do ko bebalabu nyanje ko sherifu ko bembalatu ni nyanje aita allu ma allu baro mino alu kunte pesa meni awula kata ya fatili o ya bane o ko munye abana buwe islam abana yusu ayi ni kuma ngoni fo ako bube yere ka mana we ale ko kale ma foi ke mimbe ikado no fenfima bla no kenela kale ma foi ta ka islamia dine segere mimbe ke sabuye kana ni balaye akoko na je n'ai jamais rien fait contre la religion. Abana. Bube yeni kuma ngoni fo. Ako ni ye ka do fanga ani dine ta ka laje. Ko flanu nnedo. Ku bitani nyuanye belajele ikado ni katafa konindo nga olu belajele bitani nyuanye ko ni mami ngo kibo bonywana ko ye ka kelekela de o black ata keleke yorola ka soro mafatabulu ko mainfiu ako kuma kunje pumala ko gole akoni nde ale ni buyeche o buye re fana afoko gole atu ni nyuanje o ma ukala ma ko ni nyekoro ukara ka nyuanye ikado ka fo militita aninduru bonyongo wire dama ni nyuanje ka do ke jamana koni ye ko buye ka tama ngoni kadara kono na kani ma chama ndara segine jire ikado ka fo Javier Segu Alhaji Banjugu Dumya Nuruddin Ibrahim Dugure Bubu Mabel Jawara Fuseni Sidibe Arbongana Bube Maiga ani nunne pme nyuan fe ikado tama kono kadara kono na abana ko pme ngoni njera akoni nya jira ka fo aidra ne yusu karawati mbuye feza ne mbube kungata nyuan fe ay bena ne be mbulu do ekuna folo ayde ene be mbulu do ekuna de la ila fo afi ba fe kantati umani tati aki umani weke mando de bolo de bidi kuna folo onene mbulu do ekuna ka do ke ngo ala ka to ni buye ka nywanye ati bokar la ka de nenso ibaro meta duan na fode ko ne ka bulu dan kuna pasanga ne ka adine kai o ka bulu dan kuna ka do kai o bibe embrange do o bibe dramana lu ko na du Papa. Kanan do ko ya de. Ya bul day kuna. Dagi. Abi kuna da de. Na bul ade. Na bul day kuna tani de bi yala. Madugu mala be fale ka fora ko soma zo ka ukanga na bona petit labi olu kembe ka tu ka fonde valisi kondo fa bela jele vesa dajila ukada kene ba yana ngata belendugula wala ukada kene ba ne wala ko soma so de kaga e bona petit labi babi uka prezamna ke mara daw abina ndesani kabini fa me funde gongo circulation sina ka bloquer te abana ko mumbe ko soma so ko de kanga na bona petit la abana ngo puma ngo mungera ala ka nguna ja yusu ka do sinal keita anya sama ka bo reporter kono we bara nyana la josi anga sebenda sebe min nambata oti dore ikado e sentinel ikado nyera la anga ta buluga sombude buluga sombu ikado slame wuliledo mi ikado kembe ku kwada kula mi ikado yoro dobe ni ubuko bardo bena jo o bara abe misiri ikado ani dogotoro so kalanzo no logole so ani kado
ali madarasa so do be e ka do anolu manja nywana ni awe ka do wati mina nindigi awe ka do anana kana ni yoro ko fole ningana awe ka do abara dabne mi awe ka do aslame ko ya do ka fo loso de na awe ka ni yoro ko fole na ati do loso doro made mi awe ka do shamuru dafla samuru de pasi be do kele ngono ka bo kele ngono samuru de pasi sa wait me samuru de pas ibado neta do ne samuru de pasi bo jena kele obado samuru de pasi abido restaurant ni fawno o barula lajozi mi wati mina mi awkado ni ngona nakana damne ulka sumgu awkado mi islame munumbe ali kado awaminya ali chrétien munumbe bela jele awkado onu bora ka jira ka fo andi jena to shila ni awkado nyerala ni yoroko foli na misiri be ikado ali teslabe ali ye chrétien ikado ka fo dokotro so bela jele jeye no temena ka boy kalanzo e bela jele jeye ikado ali ye chrétien mi awkado misiri ikana soko ka soro ikana sodoga ma ka misiri soro mi awkado slameu chrétien mi awkado ali tondigu num bela jele bora ka jira ka fo nyere la ni mi mena jo awabulka zomugo kulubleni na awkado andi jena bi andi jena sini wakado atna da glomi menage wa glomi atna da omade yere fere la muso ani dulo jugo minew ko yoro infle ni ka do kenya so krefe e ba do sa tene burga sumugo asago bol ay o danye sineno akare yerema atiki keme ka plaquine nunge folo ko siri no ama inauguré de folo awa me ate inauguré ma doka fola mi ne ma fole i kulu bali observatoire ikado kojugu ale ajira ka fo ni yoro yi awikado anga dongle dala bado be do awikado salvuke tayi ikado ko le cheval blanc membre du conseil national de la transition conseil na be sendela ko dogo ko o ka yoro do de le cheval blanc de la musique akon mes non abe salvuke ta ka so yoro krefe atado me fatriba kon ngoko atado ayo ala kanya kadama ba oluti jena bi uti jena siri mi awkado ni yoro ko vole ye ikado kwa ko ni bi jo olu suga wa mi olu ko ni be nyini de ke ma mi nye sebendi ni ntigila maguma ka fo awkado kata ni njo banabato beta yoro mi slama obutuka selege yoro mi logoldo obutuka kalaga yoro mi kanin joy wakati jo engo ni ne ato komini mo yo bulga sumgo ande ma inciter violence la de ni ne ato mais amanga hake gine ati join yoro ko ben kare mo willa bananga bugula bananga bugu kare do re konu be eleni baru kumbe poi fa bela jele fe ni doti kinimbolo fe do bar nani yoro kele abe samure pasi bala ni bodde nuit onu la ku jo ben kare bananga bugula koko ni mi cheo ka bar joy we yoro datuku kulaku abana yusu ikado mimbe talike angata sigida nani na lade nantara yo kungo kibara pamakembo oka Osman Doumbouya dumle saoudien ikado na le jere jekulu biduru ani doni anaka club de soutien mo yusu kuko ne nyanye ko ninge onu jew wala sa ikado sigida nani na abse ka yirwa chuo na Bamako konnana akara sibirido kalo kleta ani duru me kalo samba fla ani muga ani kele la afia bugu similasi konna yusu akilina falen falo jenywa nyimo obse ka sabati chuo mina wala sa sigida ale bise ka yiriwa minye kado ka fo Ousmane Doumbouya dumle saoudien ko chebado bibina mimbe wuli ka jokonna wala sai kado ka fo sigida bise ka yiriwa chugomina mawu ka do dakelen fe ninga bo dakelen gon fe koni kumana ikado yiriwa sira koninga hakilina fe mi na fo sanga ani watu bela jelela abe mun fo ikado ka fo sigida demsena kawye ku tige di nyoma wala sai yiriwa baro bise ka sabati chugomina ko de hukumu konna na wele blala ma kokura kun minye kado actual media mawu fe akana kuma jamana kun
mango kibara chamanga anabe ka baraba munge bibina o sigida konna o ka se ka kɛ yiriwa sira kɔni ye a bolo walasa faso de bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ hakilina jiginna ka kun i ka bɔ député nɔfɛ sigida nanna kɔnɔna na Yusu a ye jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ o ko kɔni dala nka an bɛ don min na komi bi hakilina kelen bɛɛ de b'a la sigida denmisɛnninnakaw ani musow ni ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen u ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ walasa yiriwa sira kana fa bɛɛ lajɛlen fɛ Usman Dumbuya Dumule Saudiya Yusu ka dɔn waati kɔni sɛbɛkɔrɔ korona min tiɲɛ yɛrɛ la ni an ka dɔnkilidalam no Ronaldo Gindo tu gate kɛmɛ k'a fɔ ko il y a un problème de cœur tu gate a kuma fɔ ko ni min se min voilà Ronaldo dɔgɔnɔ vraiment il est bien k'a lajɛ dɛmɛ bɛ se ka don ma cogo di petit dɔgɔnɔ de don petit dɔgɔnɔ wale cogo di dɔgɔnɔ pam o b'a fɔ ko Ronaldo cri de cœur do maa bɛ se ka dɛmɛ k'a ye cogo min na Ala ka nɔgɔya il a un problème de cœur walasa bɛ se ka dɛmɛ k'a ye a ka se ka furakɛ ka opérer cɛ dɔ min taara wariko kuma fɔ ale kan nin de bali parce que olu minnu ye dankɔrɔbaw ye artiste ka dankɔrɔba olu kan ka nin ko sugu de kɛ ka micali cɛ sugu dɔ wuli ka na ni initiative ye mais je vais te dire quelque chose an bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali artiste n'a banana Ala ka n'a cɛ janya ni Mali artiste bɛlana bi ni jatigiw tɛ m'a f'i ye n ko sunkalo kɔnɔna ni jatigiw tɛ jeli caman tun bɛ woyi ni woyi ma de fɔ parce que foyi tɛ min bɛ kɛ sababu ye k'u ye bilankɔrɔ d'u ma walasa u ka se ka c'est pas bon ninnu ye fɛnw de initiative de kan ka ta sanga ni waati bɛɛ ayiwa tombola jigiya so Yusu ye tombola belebele min bɛ sigi sen kan min bɛ tali kɛ a tako filanan o baaraw dayɛlɛnna ka ban maa mun bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka kɛ gɛrɛsɛgɛ dumantigiw ye walasa u ka villa kurakura sɔrɔ ka du terrainw sɔrɔ ani siman tɔni camanba min ye kalafili fɔlɔ kɔni kɛra min ye tombola tako filanan o baaraw bɛna sigi sen kan walasa i sen ka don a la a man gɛlɛn fiyewu i bɛ so sɛbɛ SO k'o ci i k'a dɔn 36 075 fɛ o k'a sɔrɔ compte principal kɔnɔna na min b'i kun a bɛ 200 bɔ 200 bɛ tigɛ ka bɔ i ka crédit la ni boniw nana kɛ ka ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ ni gɛrɛsɛgɛ ye fara ci i bɛ se ka gagner villa kura jɔlen la du terrain i bɛ se k'o sɔrɔ ale ni siman tɔni caman walasa ka faamuyali caman sɔrɔ a la a bɛ se ka nɛgɛjuru banba 76 10 84 79 walima 65 37 82 48 tombola jigiya so ka se ka du terrainw sɔrɔ ka villaw sɔrɔ ani siman tɔni camanba de Ala ka gɛrɛsɛgɛ dumantigi kɔni bɛɛ ka nin sɔrɔ a ye kojuguba kɛ dɛ Yusu i ka dɔn an bɛ kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ i ka dɔn foli ni tanuni ta ka ɲɛsin sigida yɛlɛma ɲɛma Abudu Kulibali an b'a fo ka waleɲuman dɔn nin waati in na a bɛ ka lajɛ Fale Kulibali a bɛ ɲari la an bɛ Fale fo ka a waleɲuman dɔn tonton Seydou a bɛ kilamɛ dɛ an b'a fo ka waleɲuman dɔn Seba an bɛ a fo nin waati in na badabada foli an ma ɲina Usman Daw kɔ Midi Info a n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka timinanja la Usif Ayidara Masikɛkaw fɛ yen Lajosi aw ka dɔn Seydou n'an dun bɛ tuguna Agro Industrie PDG an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an ka Burama Jawara Malien Tukuro o maa ɲɛma i ka dɔn Sadio Nampe dɔnkili duman na dɛ Nampe dɔnkili duman yɛrɛ de da an bɛ Nampe fo o tuma Nampe a ka fɔ Lajosi ka foli lase Tanti Awa Jara Ɲamoyi Ture an ka fo ka waleɲuman dɔn Maramare Tanti Asu ka foli lase Alujama Batigina Keta aw ka dɔn min ye Ousmane Sangare gouverneur sa ana furumso Awa Konate ka taa se Marsumare Maro Kumare Awa Sumare ale bɛ kati douane na fo de ko ne douane na Victorien bɛ dɛ Victorien Daku a bɛ douane na an b'a fo ka foli ani tandi ko lase sanga ani waati min ye Ismaila Togo an ka fo Bozola lɔgɔliso kɛrɛfɛ ale commerçant ye ka foli ani tandi ko lase sanga ani waati min ye n yɛrɛ kɔrɔkɛ ma n'o ye aw ka dɔn ko Plan Keta an ka fo ka waleɲuman dɔn n'an y'ale fo an bɛ ambassadeur fo Peace FM sanfɛ nin waati in na a n'a furumuso Nana Sise u bɛ k'an lajɛ u bɛ k'an lamɛn fana an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Kulubi Incomparable Style la an b'a n'a furumuso fo Dilika an b'u fo ka waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na Yusu
an bɛ i ka dɔn Awa Gindo a fo ni waati na a bɛ kan an lamɛn an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ Demba assurance an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a filɛ nin kuma o minisiriso min ɲɛsin bɛ i ka dɔn sigida mu i ka dɔn a kunnafonidila Demba Kulibali an bɛ Demba fo ka waleɲuman dɔn assistant Togola ale bɛ nin waati na Ɲarela Bintu Samake madame Samake Falajɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an bɛ foli di Fatumata Tembeli ma a bɛ Moribabugu la a b'i kan lajɛ an bɛ a fo barabara foli i ka dɔn danti foli min na min bɛ tali kɛ i ka dɔn somasokaw la an bɛ kilasi an bɛ don i ka dɔn Bon Appétit studio kɔnɔ dɛ an bɛ taa anw welela bi an mun ye ka dɔn somasokaw ye ka ba min fo ka waleɲuman dɔn danti foli min na gorobinɛba ye ne yɛrɛ ka première dame ma ɲinɛ n denmuso kɔ jeli i ka dɔn an bɛ jelimuso fo ka waleɲuman dɔn jeli Ami k'a fo ni ka waleɲuman dɔn barabara foli ka bozomuso fo Lajos Karim Jire ka foli la sama Yakuba Jabate ala sɔnna ma bi 15h 16h abe ladilikan kɛnɛ ale bɛ ni ka wajuru kɛ ka ɲɛsin aw ka dɔn an balima silamɛw ma Mori Kɔnta an b'ale fo Yiribajɔ ka foli ani tani ko lase min ɲugutu da ma ne ba min ye Aluguyagi Kamara ka taa se Debi Tarawele ma mais Diboli ani Ndwakɛ Seba Kamara ka nu bɛɛ lajɛlen fo an bɛ i ka dɔn denkɔrɔninw fo Nabi i ka dɔn an bɔra ye Karido Bako Karido Sibiri bɛ sɛnsɛnna ka na dɛ directeur yɛrɛ kɛ an bɛ taa Sibiri kɔrɔ dɛ an bɛ taa kolo kari dɛ an bɛ taa kolo kari ne Ala sɔnna ma an bɛ lamɛnbaw fo ka filɛlibaw fo k'u waleɲuman dɔn Cu ale b'a ka boutique kɔnɔna na fini feere yɔrɔ la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Bakane Bazin i ka dɔn ka fɔ Samasa a bɛɛ ni waati na i ka dɔn Banagabugu sugu kɔnɔna na an b'a na baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn u ka timinadiya n'u ka wuli kajɔ la an mun bɛ ka lajɛ Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn an na fɔ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ko k'an bɛn waati wɛrɛ inshallah